an balima ani ɲanguma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ye ko ekɔliso 30 ani kɔ olu de kɔni datugulen don an bɛ yɔrɔ min na sisan Bambara mara kɔnɔna na ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu datuguli kɔni sababu ma bɔ dɔwɛrɛ la min yɛrɛ ye walejugu taba ye olu de kɔni kɛlen don k'u ka yala kɔni caya ayiwa Bambara dugu caman kɔni na ayiwa kibaran dɔw kɔni sera ma minnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko CBT ani nin Tubakɔrɔ yen yɔrɔ kɔni na dɔgɔkun tɛmɛnen ayiwa marifatigiw ni olu tun bɛ moto kan u yalala yen kalanso la ka kangariba da kɔni da kalanso maaw ye k'a fɔ kɔni k'u ka kalanso ninnu bɛɛ datugu n'o tɛ u bɛ kojugu kɔni kɛ u la kabini waati sisan kɔni nin kalanso ninnu kɔni bɛɛ datugulen don nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ayiwa nin wale ninnu kɔni kɛlen kɔfɛ an ka finitigiw kɔni ye a jira k'a fɔ kɔni ko olu ye lakana yala dɔw kɔni daminɛ Bambara fanfɛlaw la ayiwa tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye marifabila ye ni o ye ayiwa kɛlɛbolo minnu ni an ka jamana kɔni ye bɛnkan sɛbɛn kɔni u bolonɔ bila o la ayiwa olu ka marifabila kɔni o tun kan ka daminɛ kunun tarata don novembre kalo tile 6 ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko marifabila in kɔni a ma se ka daminɛ ka d'a kan min yɛrɛ ye ayiwa ni kɛlɛbolo ninnu ye u y'a jira k'a fɔ kɔni ko bɛnkan ma sɔrɔ ayiwa koɲa dɔw kɔni na ayiwa kɛlɛbolo ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta ka lajɛ n'i ye olu ka garadiw lajɛ u bɛ cogoya min na sisan ko ɲɛfɔli kɔni ma kɛ olu ye olu ka ayiwa kɛlɛkɛdenw kɔni u bɛna garadi jumɛn de sɔrɔ ayiwa ko ni o yɛrɛ y'i cɛ ka bɔ yen min yɛrɛ olu ka kɛlɛkɛdenw dɔw ye ni ayiwa olu attentat dɔ ni o ye walejugu dɔ ye o de la k'olu sɔrɔ ayiwa Gawo ayiwa ko olu fana ka koɲaw kɔni ɲɛfɔli ma k'o la ka d'a kan u tun bɛnna fɛn dɔw kan ayiwa ko ɲɛfɔli kɔni ma k'o kan tuguni u bɛna bila sen kan cogoya min na ayiwa nin n'a ɲɔgɔnna dɔw wɛrɛw de y'a to ayiwa min yɛrɛ ye kɛlɛbolo ninnu olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni ka marifabila olu kɔni jɛra n'a ye nka olu bɛ fɛ ɲɛ kɔni ka sɔrɔ nin wale ninnu kɔni de la fɔlɔ an ka jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin koɲa ninnu tɛ sababu ye ka mɔgɔ saliya ko ka d'a kan kunun baara ninnu kɔni tun ye ɲɛbilaw de ko donna nataw la min yɛrɛ ye marifabila ninnu kɔni ye o kɔni o bɛna kɛ ayiwa ko ye maliyɛn bɛɛ bɛna min kɔni ye ayiwa an balima ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka tulo majɔ la